Bisimilaye Mali kunnafoni kan bi an bɛna chronique spéciale de kan ye fɛn min ye politique ko kunkanko ye an bɛna kuma o de kan an bɛna kuma di Cheick ma a k'i présenter jama na komi mɛ dan o ye mɛ tigila ye kosɛbɛ i b'a fɔ i y'a fɔ cogo min na Asetu ne ye Cheick Oumar Sidibe donc bi an kun kɛlen don ka prévoir k'a fɔ ko an bɛna politique mɔgɔ dɔ de wele an ka bi politique kɛnɛ kan yaasa o kana ɲɛfɔli k'an ye politique ko kunkanko la ni a yɛrɛ bɛ bɛrɛbɛrɛli tɔ min na ni o ye a ka parti politique ye a ka se ka ɲɛfɔli k'an ye o kunkanko kibaruyaw la nka Asetu i b'a dɔn k'a fɔ ko balalen kɔni o bɛ ko sudalen sa bamananw ko ten tɔ an kun ka maa welelen kun tɛ maa wɛrɛ Yusuf Daba Jawara ale de kun kan ka na an ka kɛnɛ ka a ɲɛnamaya ni o ye politique kɛnɛ an b'a sigi dɔgɔkun o dɔgɔkun tɛnɛn 18h mana tɛmɛ ka saa se 19h ma donc an bɛ politique kɛnɛ sigi Yusuf Daba Jawara wagatinin kunkuruni ɲani kɛnɛ yɛrɛ sigili cɛ an ladɔnniyara sa k'a fɔ ko a tanti dɔ ye ka kalifa minɛra la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a kɛra ten tɔ saya kɔni o bɛ bɛɛ ka bonda la donc bɛɛ bɛ se ka taa kelen kelen donc bɛɛ bɛ k'i ka wagati de kɔnɔ Yusuf Daba Jawara a ma se ka yan sɔrɔ parce que a tanti dɔ de banna donc an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ tanti in na Ala ka yafa k'a ma prochainement donna nataw la an bɛna Yusuf Daba Jawara an bɛna a ta ni plateau kelen in kan ni Ala ka jɛ ye i b'a fɔ i y'a fɔ cogo min na Asetu bi an bɛna chronique spéciale kɛ parti politique ka lahalayaw kan an bɛ don min na i ko bi nin dɔgɔkun in kɔnɔ ani dɔgɔkun tɛmɛlen ko jumɛnw ni ko jumɛnw kɛra wulikajɔ jumɛnw ni wulikajɔ jumɛnw kɛra parti politique fɛ an ka jamana kɔnɔ donc an bɛna an da don olu la ko olu ɲɛfɔ donc o kɔfɛ sa i b'a ye k'a fɔ référendum ko kuma fana o cayara kosɛbɛ o fana ye jamana marabolo taasira fanba dɔ ye wa maaw sigilen don ka o fana kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ maa caman sigilen don k'o kɔnɔ donc an bɛna an da don olu bɛɛ lajɛlen na Asetu bi tɛnɛndonya in na sa k'a da lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen tulo kan maaw bɛ se ka faamuyali ko o sɔrɔ cogo min na Asetu o diyara n ye kosɛbɛ komi i bɔra k'a fɔ cogo min na kosɛbɛ an bɛ Ala deli Ala ka hinɛ tabala ya rabbi ya k'an rabbi yɛrɛ ɲɛ k'an ta don ya rabbi n'an tɛmɛn'o la sisan an bɛna don an ka ɲininkali kɔnɔna na kosɛbɛ an an ka taa bɛna ɲininkali fɔlɔ min tɛngu i la o de ye report de référendum prévu pour le 19 mars 2023 kosɛbɛ o référendum in i bɛ se ka o kun fɔ an ɲɛna ani cause min fɛnɛ b'a la i bɛ se k'o fɔ an ɲɛna pour que an bɛ se ka jamanadenw ladɔnniya kosɛbɛ Asetu i bɔra k'o ɲininkali mun kɛ sisan a kunnasiri bɛ mɔgɔ caman na référendum a kuma cayalen don kosɛbɛ surtout mɔgɔ caman bɛ ka kuma mun kan bi ni o ye laïcité ko ye wagati dɔw la référendum a projet avant projet ko tun bɛ sen na maaw kumara fɛn mun kan kosɛbɛ o tun ye laïcité ani langue nationale ko ye mais an bɛ don min na i ko bi a projet de finalisation olu kɛra nka kuma cayalen don fɛn kelen de kan kosɛbɛ kosɛbɛ n'o ye laïcité ko ye diinɛw ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo i n'a fɔ jamana yɛrɛ kɔnɔna la kuma cayalen don kan kosɛbɛ a bɛ i n'a fɔ bɛnkan ba ma sɔrɔ la maaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ nka i ye mun fɔ référendum yɛrɛ mun don fɛn de don mun ni jamana sariya sunba gafeba dɔ bɛ yen nɔ jamana sariya bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ale kɔnɔna la ni a bɛ fɔ a ma bamanankan na k'a fɔ ko sariya sunba o sariya sunba in o de bɛ jamana ko bɛɛ jalatigɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o de kɔnɔ loi ko mun ni ordonnance ko minnu bɛ fɔ jamana kɔnɔ a sariya ko bɛɛ lajɛlen bɛ jalatigɛ ale de fɛ fɔlɔ a tɔ ka sɔrɔ ka se sariya misɛnninw ma ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko o sariya sunba o min b'an fɛ yan nɔ kabini 1992 o sariya sunba in a yirala maa caman fɛ ni o ye jateminɛlikɛlaw ye fo ka taa se jamanaden caman yɛrɛ ma k'a fɔ ko majɛw b'a kɔnɔna la gɛlɛyaw b'a kɔnɔna la wa fɛnw b'a kɔnɔ fana minnu ni u kan ka yɛlɛma depuis an bɛ wagati mun na i ko sisan a ka ca san caman ye a bɛ san 10 san 10 ni kɔ bɔ an bɛ don min na i ko bi yɛlɛmaw ɲinina ko a bɛ kɛ constitution in kɔnɔ ni o ye sariya sunba ye yɛlɛma ko ninnu ma se ka sira sɔrɔ Asetu i b'a ye yɛlɛma ko ninnu ma se ka sira sɔrɔ gɛlɛyaw cayara maaw wulila dɔw ko ko a tɛ kɛ dɔw ko ko a bɛ kɛ ATT y'a essayer ni o ye Amadu Tumani Ture Ala ka hinɛ la ale y'a essayer k'a b'a kɛ ale ma se o fana kɔfɛ Laji Burama n'o ye IBK ye fana ale fana y'a essayer Ala ka hinɛ la k'a fɔ ko a bɛ référendum min kɛ constitution yɛlɛma ka yɛlɛma dɔw don a kɔnɔna la ale fana ma se donc o kɔfɛ sa i b'a ye k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi ni o ye fanga furancɛ fanga ye parce que Ibrahim Boubacar Keïta ale ka fanga o danna sira la ka fɔ Jɔsura donc
fanga dannen sira la minnu man kunna bi ni o ye Assimi Goïta ni a jɛɲɔgɔnw ye donc olu kɔni ye a layɛ sa k'a fɔ ko jamana magoba bɛ fɛn min na ni o ye constitution kura ye sariya sunba kura ye donc u kɔni y'a yira k'a fɔ ko a ka yɛlɛma ten sa malidenw ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ gɛlɛya misɛnnin mun ni o bɛ constitution kɔrɔlen kɔnɔna la olu bɛ se ka ban cogo min na kura in na yaasa maliden bɛ se ka fiɲɛ kura sama cogo min na donc o de nana ni ko in bɛɛ lajɛlen donc wulikajɔ kɔni kɛra o de la jamanakuntigi fɛ Assimi Goïta ka avant projet de la constitution o baaraw sigi sen kan donc constitution tɛna réviser mais kura de sɛbɛra maaw sigira maaw bilala baara la ka se ka constitution kura ka a sɛbɛ noir sur blanc yaasa jamana kunkanko yɛrɛ la bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ta en compte cogo min na donc o baaraw kɛra o kun cɛra o dira jamanakuntigi ma donc o de la n y'a f'i ɲɛna kuma daminɛ k'a fɔ kuma cayara wagati dɔw la donc n'i y'o projet de constitution in jateminɛ avant projet in jateminɛ i b'a ye k'a fɔ o kɔfɛ a sɛbɛnnen kɔfɛ kuma cayara fɛn fila de nɔ kan ni o ye laïcité ko ye fo ka taa se langue nationale ma ni o ye jamana kanw ye parce que a kun yiralen don k'a fɔ ko français ye langue officielle ye bon o yɛlɛmaw kɛra maaw kumara a kan kosɛbɛ k'a fɔ ko o man ka kɛ an ka langue nationale ni o y'an yɛrɛ ka kanw ye bamanankan ni surakakan ni bɔbɔkan olu le kan ka don ba la yaasa jamana bɛ se ka kɛ a yɛrɛ ye cogo min na bon ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko o kumaw cayara mɔgɔ groupe sigira tuguni ka hakili jagabɔ kɛ yaasa ka se ka fɔ groupe ma ko finalisation olu ye projet de finalisation donc de la constitution olu kɛra o maaw ye yaasa ka se ka a ko bɛɛ gɛlɛya misɛnnin fɛn fɛn bɛ yen nɔ ka se k'o bɛɛ ta en compte yaasa maaw hakilina bɛ se ka sɔrɔ constitution nin kɔnɔna cogo min na n'o ye sariya sunba ye bon o de hokumu kɔnɔna la olu fana ye baara kɛ baara kun cɛra baara kun cɛlen a tɔ tora mun ye sisan o ye an da sera fɛnba ma n'o ye référendum ye référendum mun don référendum ye kalafili de yaasa ka se ka o sariya sunba min ni a sɛbɛra k'a yira k'a fɔ ko fasodenw b'a fɛ u t'a fɛ sabula ni kalafili ma kɛ k'o yira a tɛ se ka kɛ sariya sunba ye an ka jamana kɔnɔ donc wajibi fo kalafili de ka kɛ yaasa a bɛ se ka ta ba la cogo min na a bɛ se ka bila sariya sunba kɔrɔlen ni o b'an kunna an bɛ don min na i ko bi a tɛ se ka fɔ a ma kɔrɔlen parce que ale de bɛ ka kow jalatigɛ an bɛ don min na i ko bi n'o ye constitution de 1992 ye donc o sariya sunba in ka se ka o bɔ yen nɔ ka kura la nati fo référendum de ka kɛ référendum in a bɛ kɛ cogo di ale ye kalafili ye mun fana bɛ k'a dan ma présidente sigi ale la maire tɛ sigi a la député tɛ sigi a la mais ale fana ye kalafili ye mun ni maaw bɛ taga dɔrɔn an b'a fɛ ou bien an t'a fɛ maaw bɛ taga ka o de u hakilina di o de kan an b'a fɛ ou bien an t'a fɛ sabula fɛn mun b'a kɔnɔ mun don ni o ɲɛfɔra jamanadenw ye donc jamanadenw bɛ taa kala fili an bɛ constitution kura fɛ ou bien an tɛ kura fɛ donc ni o jaabiw bɔra n'a yirala k'a fɔ ko jamanaden fanba ko an bɛ kura in fɛ donc o la kɔrɔlen bɛ bɔ yen kura bɛ sigi ka kɛ jamana sariya sunba kura ye donc o de ye constitution référendum in o de ye a kunkanko kibaruyabaw ye maaw bɛ se ka an bɛ se ka mun da jamanadenw tulo kan nin wagati in na. Mais a ka di ne ye kosɛbɛ Sɛki i ka référendum in kun min b'a la kunba min b'a la a ka di ne ye i k'o fɔ ne ni jamana kɔnɔmɔgɔw ye walasa an bɛ se ka satisfait ka sabu kɛ référendum ko kuma in a kuma cayalen don yɛrɛ donc i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ɲɛna a kunba la kunba min b'a la i bɛ se k'o fɔ an ɲɛna. Kunba mun b'a la n hakili la n da sera a ma dɔɔni nka jamanaden caman bɛ yen nɔ minnu tagara minnu bɛ faamuyali kɛ ani minnu b'u da don politique ko kunkanko kibaruya la ni jamana ko kunkanko kibaruyaw la olu caman bɛ fɛn dɔn o la a la olu caman y'a faamu olu caman b'a dɔn fana nka référendum yɛrɛ kunba ye mun ye n ye sariya sunba ko kuma mun fɔ nin référendum kunba yɛrɛ ka voter ale ye ka voter ni a y'a sɔrɔ jamanadenw b'a fɛ ou bien n'u t'a fɛ parce que hali an bɛ constitution mun na bi an bɛ don min na i ko bi ni o ye constitution de 1992 ye ale fana kɛra nin cogo in de la maaw de bilala k'a sɛbɛ k'a kɛ gafe ye i n'a fɔ maaw b'a faamu cogo k'a kɛ livre ye yaasa maaw voter bɛ se ka kɛ cogo min na donc jamanadenw de bɛ voter k'a yira k'a fɔ an b'a fɛ ou bien an t'a fɛ donc référendum kunba ye mun ye ka se ka avant projet de la constitution ye o mun kɛra ka tila ka projet de finalisation de la constitution ni o ye jamana sariya sunba kura ye donc ka se ka voter a ye ni a ka ɲi maaw b'a fɔ awɔ an b'a fɛ o ye oui ye ni a man ɲi yɛrɛ fana maaw b'a fɔ ayi an t'a fɛ donc o de maaw bɛ jate sisan ni maa mun cayara minnu ko oui an b'a fɛ donc o la o y'o gagné donc sariya sunba kura mun ni a sɛbɛra o bɛ kɛ an bɛɛ ka sariya ye maa si tɛ se k'o sɔsɔ o de ye référendum yɛrɛ kun ye référendum kalafili de don a dan ma kalafili mun ni
a bɛ sariya sunba gafe a bɛ o ko jalatigɛ k'a yira k'a fɔ ni jamanadenw b'a fɛ ou bien n'u t'a fɛ an bɛ se ka mun fɔ a la fɔlɔ Assetou o y'o ye. ɲininkali in jaabili diyara n ye kosɛbɛ. n'an bolo la an bɛna ɲininkali min tɛnku i la o de ye autorité indépendante de gestion des élections SG. awɔ ale nana a yɛrɛ sɔrɔ référendum in kɔnɔna na an bɛ fɛ ka dɔɔni fɔ an ɲɛna o fɛnɛ kan. kosɛbɛ i ye i da turu SG mun na ni autorité indépendante de gestion des élections ye SG i b'a ye kalafili kunkanko kibaruyaw an ka jamana kɔnɔ yan nɔ a bɛ fɔ minisiriso min ma ko ministère de l'administration territoriale et de la décentralisation a b'olu de ka bolo kan kabini lawale a mɛnna a b'olu ka bolo kan nin fana na tuguni a bilala jɛkulu de sigira a bɛ fɔ jɛkulu min ma ko EJ i da sera a ma cogo min na autorité indépendante de gestion des élections o EJ o de bilala sisan k'a fɔ o ka kalafili koɲɛ bɛɛ jalatigɛ o k'a labɛn k'a préparer a fɔ fɛn min ma kabini kalafili ma surunya o ka a labɛn urnew bɛ taa cogo di ni kalafili kɛra urnew bɛ na cogo di a fɛn bɛɛ maa jumɛn ni jumɛnw bɛ se ka kɛ bureau de vote kɔnɔ EJ de bɛna na nin ko bɛɛ lajɛlen jalatigɛ. mais Cheick jɔn ye o EJ in yɛrɛ jɛkulu sigi? EJ in jɛkulu sigira jamana ɲɛmaaw fɛ. EJ in jɛkulu sigira jamana ɲɛmɔgɔw fɛ a mɔgɔw sugandira yɛrɛ président ye mɔgɔ dɔ di assemblée président ye mɔgɔ di premier ministre yɛrɛ fana ka mɔgɔ b'a kɔnɔ donc jɛkulu caman bɛ yen nɔ minnu fana ka mɔgɔ b'a kɔnɔ parti fo ka taa se parti politiquew ma donc ni EJ in a sigilen mun kɛra a membre kɔni sigira donc u bɛ baara la i b'a fɔ ministre d'état ni o ye Abdoulaye Maïga ye ale ka fɔ la a y'a yira k'a fɔ ko EJ bɛ baara la kabini a sigira don min na fo bi donc baaraw bɛ sen na baara ma jɔ o kun ye jaabi ye yaasa ka se k'a fɔ maaw ye maa minnu bɛ k'a yira k'a fɔ ko ŋaniya ɲuman tɛ mauvaise volonté ni a bɛ fɔ bamanankan na ŋaniya ɲuman tɛ jamana ɲɛmɔgɔw la ka ɲɛsin élection ko ma donc a y'a yira k'a fɔ ko EJ in bɛ baara la halisa donc baara in kun bɛ cɛ cogo di baara in kan ka lawaleya de halisa parce que jamana bilala cadre mun kɔnɔ ni o ye découpage ye donc an da bɛ tila ka s'a ma mais jamana bilara o cadre mun kɔnɔna la donc jagoya wajibi fo EJ démembrement ka sigi ni localité ninnu bɛɛ kelen-kelenna la ni a bɛ fɔ a ma région 19 mun créé la ka tila ka district de Bamako k'o fana fara o kan donc yɔrɔ 20 sisan il faut que EJ ka démembrement ka kɛ nin bɛɛ lajɛlen na yaasa ni kalafili bɛ kɛ EJ mun ni o yamaruyala jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ni a sigira sabula ni ye EJ yɛrɛ historique ta k'a lajɛ jamanadenw yɛrɛ de y'a yira k'a fɔ ko fo ka EJ créer fo ka kalafili jɛkulu de créer mun bɛ kalafili kow ka a jalatigɛ ka a fɛn bɛɛ labɛn walasa gɛlɛya mun ni olu bɛ sɔrɔ a bɛ fɔ gɛlɛya minnu ma ko les conflits post électoraux les crises post électorales o gɛlɛya minnu ni o bɛ kɛ élection kɔfɛ kuma o kuma ka se ka dan sigi o la ka se ka fu siri o dan na lajɛba mun kɛra an fɛ yan nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko assise nationale a kuma fɔra o kɛnɛ kan donc jamana marabagaw an bɛ don min na i ko bi olu fana y'a ta en compte o kɔni ye EJ jɛkulu sigi donc EJ jɛkulu sigira o fana baaraw daminɛla yaasa kow bɛ se ka ɲa cogo min na an bɛ don min na i ko bi. o diyara n ye kosɛbɛ an y'a ye fɛnɛ k'a fɔ découpage administratif o kosɛbɛ fɛnɛ nana a yɛrɛ sɔrɔ référendum in kɔnɔna na ale nana a yɛrɛ sɔrɔ référendum kɔnɔna na cogo di découpage administratif nin bɛɛ ye kun de ni ministre d'état et ministre de l'administration territoriale de la décentralisation colonel Abdoulaye Maïga ale ye point de presse kɛ ka ɲɛfɔli kɛ ɲɛfɔli in kɔnɔna la nin bɛɛ lajɛlen bɔra a kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ka daminɛ EJ la ka na se décentralisation ma découpage administratif ma o découpage administratif n'i y'a ta k'a lajɛ EJ komi ni an bɔra k'a fɔ sisan EJ in kan ka sigi yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na donc découpage fana o kɛra a ma mɛn donc région kuraw créé la cercle kuraw créé la fo ka taa se arrondissement kuraw ma donc dugu kuraw fana bɛɛ donna a ko la donc ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko olu kow créé la donc directement wajibi fo EJ démembrement ka taa sigi ni région kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ni nin cercle kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na walasa n'a fɔra ko kala bɛ fili dɔrɔn olu bɛ u ka baara la déjà olu bɛ kalafili yɔrɔw labɛn kala kan ka fili yan fɛ de ni mɔgɔ hakɛya de bɛ nin dugu la ni mɔgɔ hakɛya de bɛ nin région kɔnɔ olu de b'o bɛɛ lajɛlen jalatigɛ sabula o liste de kan ka kɛ ka di olu ma donc ministre ye nin kun in fana fɔ
k'a da kan référendum ni a kofɔlen filɛ a reporté la ni kun fana b'a la découpage administratif parce que découpage kɛra a ma mɛn ni o ye ka mara cɛbɔ ka cɛbɔli kow kɛ ka région créer donc olu minnu créer la wajibi fo EJ démembrement ka sigi ninnu bɛɛ lajɛlen na donc ni a fɔra k'i bɛ EJ sigi ninnu bɛɛ lajɛlen na f'i ka jateminɛ de kɛ ministre yɛrɛ ka fɔ la ni o ye colonel Abdulaye Mayiga ye f'i ka jateminɛ de kɛ nin dugu in na mɔgɔ joli de bɛ yen nɔ ou bien nin région in na mɔgɔ joli don région in yɛrɛ dan ye yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn fo olu bɛɛ de ka dɔn a yɛrɛ y'a yira a ka kɔrɔfɔ la k'a fɔ ko Mali yɛrɛ ye dugu ye jamana 100 ni kɔ cɛ la k'a fɔ ko a bɛ fɔ fɛn min ma ko jamana yɛrɛ yɔrɔw dɔnni dancɛw dɔnni nin région ni nin région cɛ dan ye nin cercle ni nin cercle cɛ dan ye min ye fo o de ka kɛ fo an ka carte géographique a ka bila à jour a bɛ fɔ fɛn min ma nanzarakan na ko mise à jour de la carte géométrique du Mali donc fo o de ka kɛ donc la carte géographique du Mali donc fo o de ka kɛ donc ni carte géographique ni o bilala à jour o b'a yira k'a fɔ ko bon n'i ko ko n'i ye a yɛrɛ exemple ta Joyila kan n'i ko par exemple Welesebugu o ye dugu jumɛn ni dugu jumɛn i bɛ se k'o jalatigɛ o la malgré que yɔrɔw kuraw créé la dɔw farala dɔw kan dɔw tun bɛ dɔw fɛ olu bɔr'o fɛ ka taa fan dɔw fɛ donc dɔw yɛrɛ kɛr'u dama région ye donc wajibi f'i ka lien de créer i n'a fɔ ninnu dancɛ ye yɔrɔ minnu ye ani mɔgɔ joli b'u kɔnɔna la walasa baaraw bɛ se ka kɛ kalafili hokumu kɔnɔna la mɔgɔ nomuru bɛ se ka dɔn cogo min na n'o ye mɔgɔ hakɛya ye mɔgɔ joli kan ka voter cɛ joli don muso joli don nin bɛɛ lajɛlen bɛ kalafili ko ka a jalatigɛ kow ka se ka kɛ jɛlɛya kɔnɔna la cogo min na nin fana y'a kun dɔ ye o baara bɛ sen na halisa kosɛbɛ ministre ka fɔ la an y'a jateminɛ fɛnɛ carte biométrique sécurisée ale fɛnɛ kuma cayalen don kosɛbɛ bi jamana kɔnɔ kosɛbɛ i bɛ se k'o kun fɔ an ɲɛnɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye a kuma cayalen don nka i b'a fɔ n y'a fɔ cogo min na ministre ka point de presse la a ye kunba saba fɔ kunba saba in sabanan de ye carte d'identité biométrique ye kunba fɔlɔ o ye autorité indépendante de gestion des élections n'o ye EJ ye o kunkanko kibaruyaw fo ka taa se découpage administratif ma o ye filanan ye sabanan a ye carte d'identité biométrique ko fɔ carte d'identité biométrique ko ni y'a ta k'a lajɛ n'i ye diɲɛ jamanaw ta k'a la i b'a ye k'a fɔ carte d'identité biométrique de bɛ jamana caman na n'a t'i bolo yɛrɛ i ka voyageli ko bɛ gɛlɛya diɲɛ fan tan ni naani na donc ni nin ko bɛ sen na k'a fɔ ko kalafili ko a ko bilara walasa a ko ka jɛya ka carte d'identité biométrique k'o kɛ kalafili sɛbɛn ye parce que ale de bɛna kɛ carte d'électeur ye tuguni donc n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a bɛna bila nin carte d'électeur nɔ la a ka kan a fana ka ta ba la yaasa kalafili ko bɛ se ka jɛya cogo min na sabula n'i ye carte d'identité biométrique ta sécurisé farala kan ni ale kɛra carte d'électeur ye parce que tigɛ bɛ da fɛn minnu na nin olu b'a la donc mɔgɔ tɛ se ka voter mɔgɔ nɔ la donc n'i y'a ta ba la a ka ca ala fɛ gɛlɛya mun ni o bɛ sɔrɔ kalafili kɔfɛ o gɛlɛya misɛnnin ninnu olu bɛ se ka éviter donc o de hukumu kɔnɔna la ministre kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin carte ko in wulikajɔ bɛna kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka a ko sigi sen kan a ka se ka kɛ kalafili sɛbɛn ye yaasa kalafili mun gɛlɛya tɛ n'a kɔfɛ o kɔfɛ sa ni i bɔra o hukumu kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi maaw ka taga ka t'u enregistrer o enregistrement mun bɛ ka kɛ an ka localités la mairies ni gendarmeries ni policiers la wulikajɔ kɔni kɛlen don mɔgɔw fɛ nka n'i y'a ta k'a lajɛ dans l'ensemble yɔrɔw ka dɔgɔ mɔgɔw la par exemple n'i ye commune kelen ta par exemple commune 6 i b'a sɔrɔ yɔrɔ kelen yɔrɔ fila de bɛ yen nɔ mɔgɔw bɛ se ka taga ka t'u enregistrer yɔrɔ minnu na k'u ka données falen yɔrɔ minnu na bon n'i y'a affluence ta k'a lajɛ jama ka ca an y'a jateminɛ fɛnɛ chaque gɛlɛya badenba bɛ mɔgɔw kan nin carte gɛlɛya b'a la o de la kosɛbɛ appel kan ka lancer o jamana ɲɛmɔgɔw fɛ jamana ɲɛmɔgɔw ma walasa u ka wulikajɔ kɛ hali ni a kɛra n'u bɛ se ka mɔgɔ bila ka taa localité kelen kelen bɛɛ lajɛlen na quartier kelen hali ni machine kelen dara quartier kelen kama o bɛɛ lajɛlen ka fisa yaasa mɔgɔw bɛ se ka enregistrer rapidement cogo min na kalafiliw bɛ se ka teliya cogo min na sabula o de b'a to mɔgɔ caman bɛ yen nɔ olu y'a yira k'a fɔ ko olu sigalen don nin ko minnu dabɔlen filɛ nin ninnu tɛ ko bantaw ye donc yala gouvernement mun bɛ yen bi jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen bi yala ŋaniya ɲuman b'u la yaasa ka se ka élection kɛ donc nin kɛra maa dɔw yɛrɛ ka ɲininkali ye sabula a kow cayara nka a ko bɛ se ka nɔgɔya cogo di n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko jamanaden ka ca kalafili sɛbɛn fɛn mun b'u bolo appareil minnu b'u bolo n'o ye ordinateur ye minnu bɛ mɔgɔw enregistrer olu ni a ma ɲɛ k'a fɔ jamanaden nombre ka ca cogo dɔ la donc u k'a essayer ka a décentraliser ka a walankata
maa caman ta ka maa caman ta minnu bɛ a baara ɲɛdɔn ou bien hali n'u bɛ formation k'u kun a ko ka se ka teliya cogo min na donc o kɔni appel an bɛ se k'o lancer jamana ɲɛmɔgɔw ma u ka se ka u hakili to o la kosɛbɛ voilà a bɛ pusaya kosɛbɛ sinon mɔgɔ caman kɔni tɛna se k'a sɔrɔ yanni élection waati cɛ o don ministre ka fɔ la ka kuma in kun cɛ i b'a ye k'a fɔ a ka point de presse in na a ye kun minnu fɔ référendum yɛrɛ reporter la a y'a jira k'a fɔ ko maaw bɛ se ka danaya da u kan kalafili jamana ko la transition in banni ko la a y'a jira k'a fɔ ko maaw bɛ se ka danaya da u kan k'a fɔ ko transition a délai a bɛ respecter a kɔni y'o yira a ka kuma kɔnɔna la an bɛna n'an ka bakurubali filanan na an ka bakurubali filanan na an bɛna kuma fɛn min kan o de ye les partis politiques ye les partis politiques kɔnɔna na an bɛna kuma le cadre des partis et regroupements politiques donc Cheikh an bɛ fɛ i ko yɔrɔnin walawala jamanadenw ye pour que an bɛ se k'an ka faamuyalitaw ta o kɔnɔna na cogo min na kosɛbɛ i y'o mun fɔ le cadre des partis et regroupements politiques o fana ye jɛkulu ye mun ni a sigira parti politiques de y'a sigi u farala ɲɔgɔn kan yaasa an bɛ fanga furancɛ fanga mun na yaasa ka se ka hakili jagabɔ k'a ka kuma ni kuma a kow bɛ se ka ɲa cogo min na olu kɔni u ka hakili jagabɔw kɔnɔna la u ye sigikafɔ kɛ k'a yira k'a fɔ carrément k'a fɔ ko yɛlɛmaliba mun filɛ nin ni a bɛ ka fɔ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ an da sera a ma sisan n'o ye référendum ye k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw ka a bila olu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ d'abandonner purement et simplement donc jamana ɲɛmɔgɔw ka a ko bila u k'a to yen nɔ ni référendum ko don u k'a to yen ni kalafili kɛra n'o ye jamanakuntigi kalafili a bɛ fɔ kalafili min ma ko élection présidentielle n'o kɛra président kura mun bɛ na ni o kɛra o bɛ se ka a hakili to référendum ko in na jamana sariya sunba kura ka se ka vote organiser a bɛ se ka kɛ cogo min na donc olu kɔni y'a yira u ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ko u bilalen tɛ nin baara in kama u ka nin baara in to yen nɔ u k'a sɔnsori u ye mun k'a la k'a fɔ ko baara caman kɛra donc a ka ɲi ten u ka taa kalafili la o dun tɛ jamana ɲɛmaaw fɛ la ko ye halisa an bɛ don min na i ko bi sabula ɲɛfɔli minnu kɛra fasodenw ye a yirala k'a fɔ ko référendum kɔni a bɛ kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'a bɛ kɛ sigikafɔ bɛna kɛ don n'a nataw la ɛji fo ka taa se maa minnu da kan ka don kalafili koɲɛw la sigikafɔ de bɛna kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ yaasa don dɔ kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ bɛ se ka sugandi référendum bɛ kɛ cogo min na nka cadre des partis et regroupements politiques kɔni olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko référendum ko in ko k'a sɔnsori olu fɛla tɛ bi u fɛla tɛ sini k'an ka taa ɲɛfɛ kalafili o de b'olu intéressé donc président sigi o ka kɛ o kun ye cadre kunkanko kibaruyaw ye o fana jala ye kosɛbɛ an bɛna kuma fɛn min kan tuguni o de ye parti politique URD an bɛ fɛ i ka dɔɔni fana URD mɔgɔw ka ko kan ka sabu kɛ ala ma mɛn kosɛbɛ n'olu yɛrɛ kun bɔla ka ɲɔgɔn ye kunkurunin kɛ kosɛbɛ donc an bɛ fɛ i ka dɔɔni fana URD mɔgɔw ka a kɛra Asetu i bɔra ka ɲɔgɔn ye mun fɔ ɲɔgɔn ye in kɔni kɛra u ka 11e conférence nationale de n'o ye URD ka lajɛba 11nan ye donc a kɛra Gagnon Kulubali a bɛ fɔ u ka président mun bɛ yen ko Gagnon Kulubali parce que URD ko a kunkanko kumaw ka ca kosɛbɛ sabula mankan tun bɛ a ɲɛmaaya nɔfɛ a ɲɛmaaya kow la Gagnon Kulubali ani professeur Saliku Sanogo olu nɔfɛ sabula dɔw y'a jira k'a fɔ ko nin ne parti président ye dɔw ko nin tɛ o kɔni kumaw cayara URD ko a kuma ka ca an bɛ don min na i ko bi halisa bɛnkan kɛrɛnkɛrɛnnen ma se ka kɛ kow la fo ka taa se u taara kiiri kɛnɛ kan kuma ni kuma kiiri koɲɛw ma taa a ko dɔn fɔlɔ nka an bɛ se ka mun fɔ a la u ka 11e congrès mun kɔni n'o kɛra a yirala k'a fɔ ko Gagnon Kulubali o ye président ye o président ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'a b'a tigɛ bɔ Saliku Sanogo ye yaasa u k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma jamana baara n'o ye u ka parti baara ye n'o ye URD yaasa a baaraw bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min na nka maa tɛ se ka i aventurer a kuma kan kosɛbɛ sabula a kuma ka gɛlɛn gɛlɛya mun bɛ parti politique ni ɲɔgɔn cɛ sabula parti politique caman bɛ an fɛ yan nɔ Asetu i b'a ye k'a fɔ ni a ɲɛmaaba ni o tanyala i b'a ye gɛlɛyaw bɛ wuli ka jɔ gɛlɛya misɛnninw bɛ wuli ka jɔ a ɲɛmaaya kow nɔfɛ o gɛlɛya misɛnnin o dɔ kɛlen don ka URD fana sɔrɔ donc an bɛ dugawu kɛ Ala ka jisuma k'a fura ye wulikajɔ min ni o kɛlen filɛ nin 11e conférence in na k'a jira k'a fɔ ko u k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ dugawu kɛ tigɛ di ɲɔgɔn ma Ala ka sabati u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ sabula
tɔn min don wulikajɔ de bɛna kɛ jamanakuntigiya nɔfɛ ni a ma ɲa k'a fɔ ko o kan ka kɛ farafarali o man ɲi jɛkulu kɔnɔna la maaw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o y'an ka laɲini an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ɲa. Ya Rabbi n'an bɔla yen an bɛna don ACRT kɔnɔ Cheick jamanadenw mago bɛ walawalala ACRT mɔgɔw ka parti politique kɔnɔna na kosɛbɛ Asetu ACRT n'i ye ale fɔ dɔrɔn ACRT faso ka wele sabula ACRT dɔ bɛ yen o ye association ye mun ni ale bɛ Tɔnbukutukaw fɛ yen nɔ bon n'i danna ACRT dɔrɔn ma o ye Tɔnbukutu association olu b'u yɛrɛ ye o kɔnɔna la nka ACRT faso ka wele o ye Elhaji Isa Kawujim ni maa caman b'a dɔn politique ko kɛnɛ kan o y'ale ka jɛkulu ye ale ka jɛkulu in sa a yirala k'a fɔ ko démission ni a bɛ fɔ a ma ko ka bɔ parti la maa caman kɔni bɔra ale ka parti la fɔ waleya mun ma sa ko démission collective o kɔni o kɛra ACRT kɔnɔna la dɔgɔkun tɛmɛlen n'o ye sibiri tɛmɛlen yɛrɛ ye wulikajɔ kɔni kɛra maa minnu bɔra parti in kɔnɔna la olu kɔni ye jɛkulu kura sigi tuguni k'o fana tɔgɔ kɛ ACRT faso ka cikan ye. Mais olu bɔla kɔnɔ cogo di y'u labila de wa ou bien olu yɛrɛ de u yɛrɛ de y'a yira k'a fɔ u ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko waleya mun ni o bɛ ka kɛ parti kɔnɔ ko o ma bɛn u ma parti ɲɛmaa bɛ ka waleya minnu kɛ ko o de ma bɛn u ma u yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la ni a ma ɲa k'a fɔ ko o ma bɛn u ma olu ka wulikajɔ caman bɛ yen nɔ ko u b'a ɲini ka taa jamana transition o dɛmɛli sira fɛ ko wulikajɔ mun ni a bɛ ka kɛ jɛkulu kɔnɔ ko o tɛ taa olu ŋunan fan fɛ ni a ma ɲa k'a fɔ ko a bɛ ten u kɔni démission collective kɛ ka tila ka jɛkulu kura sigi o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na ni o bɛ wele ko ACRT faso ka cikan yaasa ka se ka u fana damana baara ko o nun don ka wulikajɔ kɛ tuguni jamana ko in na tiɲɛ yɛrɛ la surtout n'i da don parti politiques ka ko la tiɲɛ yɛrɛ la waleya don a bɛ mɔgɔ dabali ban kosɛbɛ don o don partiw de bɛ ka créer diɲɛ don o don parti kuraw bɛ ka créer wa gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ ni o bɛ maaw kan gɛlɛya ninnu a bɛɛ lajɛlen bɛ ka persister tuguni gɛlɛya ninnu bɛɛ bɛ sen na halisa foyi tɛ ka b'u la wa parti ninnu caman bɛ yen nɔ u ka laɲiniw a bɛɛ ye kelen nka mɔgɔ ko dɔrɔn de don k'a fɔ ko n bɛ taa parti créer laɲini dɔ bɛ na a caman t'o ye dɛ a caman ta ye n yɛrɛ ka kɛ kunkolo la an ka se ka dɔ sɔrɔ ka dun a caman ta o ye Asetu an bɛ dugawu kɛ halisa Ala k'a ɲa. Ka Ala deli halisa Ala ka jisuma k'a fura ye n'an bɔla yen an bɛna se ASMA CFT mɔgɔw de ma an bɛ fɛ i ka dɔɔni fana walawala an ye olu ka parti kɔnɔna na ASMA CFP ni maa mun b'a dɔn ASMA CFP ale ye Ala ka hinɛ Sumahila Bubeyi Mayiga o ye ale ka parti ye donc ASMA CFP ale ka 3e congrès ni o y'u ka lajɛ sabanan ye o kɔni kɛra lajɛ in kɔni kɔnɔna la sa a yirala k'a fɔ ko u ye tasibila kɛ Sumahila Bubeyi Mayiga ma ale mun yɛrɛ kɛra parti a sababu ye tasibila kɛra ale ma ka tila ka kuma camanw fɔ a kɛnɛ kan yɛrɛ kuma dɔw fɔra ni maa dɔw fana welela o koɲɛw la nka donna nataw la an da bɛ se o ma sabula a yirala k'a fɔ ko dɔw da ye fala kɔnɔ bin tigɛ o kɛnɛ kan donna nataw la an da na se o ma ayi parce que a kɛnɛ kan kuma dɔw fɔra mun ni weleli kɛra o la an ye kibaruya minnu sɔrɔ weleli kɛra a tigilamɔgɔw welela sabula u ye kuma minnu fɔ a yirala k'a fɔ ko kuma bɛntaw tɛ comme o fana ma préparela tigɛ fɔlɔ halisa donc an b'a to ni a tigi welela a welela kun min na minnu y'a wele sabula a yirala k'a fɔ ko 5e arrondissement de y'a wele a tigilamɔgɔw wele donc ni kumakanw ni u bɔra ka bin an n'a tɔ da jamanadenw tulo kan sabula maa tɛ se ka i pan kotigi ɲɛ n'i ma panko 2 kɛ donc yanni i ka panko 2 kɛ i b'a to kibaruya yɛrɛ ka jɛya fɔlɔ donc an ka se ka an da don a tɔ la ni kɔni ASMA CFP ni y'ale kunkanko kibaruyaw ye o fana faamuyala kosɛbɛ an bɛna kumakan laban min ɲininkali k'i la o de ye transition ye dire min dila transition ma ni waati min dila ma a kan k'a ka baara kɛ est-ce que avec tous ces problèmes là a bɛna se ka baara kɛ ka bɛn o waati in ma wa i ka nin ɲininkali Asetu mɔgɔ caman bɛ ka nin ɲininkali in k'a yɛrɛ la jamana kɔnɔna la fo ka taa se jamana kɔkanna ma k'a yira k'a fɔ ko yala délai mun fɔra sabula tagamasira mun bɛ dɔnsen mun bɛ jamana ɲɛmɔgɔw kɔrɔ an bɛ don min na i ko bi olu ko yala ni dɔnsen in bɛna to transition a kun bɛna cɛ délai mun fɔra wa sabula a fɔra ko san 2 fɛn tɛ fara a kan fɛn tɛ bɔ a la o san 2 mun fɔra yala délai in bɛna respecté wa maa caman kɔni bɛ k'i yɛrɛ ɲininka a ko la
la ɲininkali cayara maa caman mi k'i yɛrɛ ɲininka a kunkankow la nka a ɲininkali kɔni a tɔ min bɛ to yen nɔ halisa ni maa mun ma a kun cɛlen fɔlɔ sabula kumaw kɔni mɔgɔw b'u ta fɔ nka a yirala k'a fɔ ko wagati fana b'a a yɛrɛ sago la ni wagati b'a yɛrɛ sago la donc minnu bɛ yen nɔ olu kan ka waleyaw de kɛ minnu bɛ se ka na ni transition yɛrɛ kuncɛli fɛɛrɛw ye ni o ye kalafili ye maa caman b'o k'o kalafili de kɔnɔ sabula kalafili yɛrɛ a reportera a reporteli mun filɛ nin o b'a yira k'a fɔ ko a kɛra cogo cogo gɛlɛyaw kɔni bɛ yen nɔ fɔlɔ nka a ma yira k'a fɔ ko dɔ bɛna fara a kan a ma fɔ mɔgɔ ye fɔlɔ ko dɔ bɛna fara a kan donc toujours a bɛ to jamana ɲɛmɔgɔw kɔ ni don min na ni dɔ kan ka fara a kan o fana kuma o kɔni o fana bɛ fɔ sabula a kɛra cogo cogo mɔgɔ kumakan n'i ye o bato jamana kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ fɛn caman bɛ yen nɔ o gɛlɛyaw tɛ na gɛlɛya minnu ni a bɛ to ka na kuma ni kuma an ka jamana ka ɲɔgɔn faamuyabaliya ninnu an bɛ dugawu kɛ ala k'an ka jamana kisi a ma nka Asetu ka kibaruya dɔ d'i ma ka a dafa dɔgɔkun nata ni o ye samedi nata ye Musa Temine ale kan k'a ka parti kura a créé ale kɔni ye wele bila fasoden bɛɛ lajɛlen ma ko maaw ka u sɔ gɛrɛ a la yaasa parti in baara o bɛ se ka kɛ cogo min na ale kɔni ka parti fana kan ka créé a tɛmɛ Musa Temine yɛrɛ ni mɔgɔ min b'a dɔn député kɔrɔ don sabula a ye assemblée ɲɛmaaya kɛ Laji Burama ka tile la a bɛ parti mun na fana o ye RPM ye a démissionné la ka b'o la a kɔni y'a laɲini sa k'a b'a yɛrɛ ka parti créé an bɛ don min na i ko bi a kow bɛ sen na lancement kan ka kɛ an yɛrɛ an bɛ y'a kɛnɛ kan inshallah kosɛbɛ ɲininkali jaabili diyara n ye kosɛbɛ ayiwa Sɛki an bɛ fɛ k'i ka kumakan laban fɔ jama ye kosɛbɛ kuma kuncɛ kuma bɛ se ka kɛ mun ye k'a ɲini jamanadenw fɛ an bɛ furancɛ fanga mun na bi ni o ye transition ye wagati don wagati mun ni a ka gɛlɛn kosɛbɛ wagati mun fana don a ka nɔgɔn kosɛbɛ sabula maaw k'a ɲini ka ɲɔgɔn faamu maaw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o de ka gɛlɛn ni o sera ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fana dalakan mun ni a fɔra layidu minnu n'u taara u ko olu fana bɔ o sira fɛ donc yaasa minnu n'u diminen don olu dusu na se ka da cogo min na donc kalafiliko minnu ni a fɔra kalafili ninnu ka kɛ u kɛ kuma la yaasa jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya donc ka dugawu kɛ an ka wolomasiri tabagaw ye kɛlɛdaga la ala ka sebaya d'u ma halisa sabula an bɛ kɛlɛ mun kɔnɔ bi ni o bɛ fɔ a ma ko guerre asymétrique ni o terroriste kɛlɛ a ma nɔgɔn ni a ma ɲa ka fɔ k'a ma nɔgɔn an balimaw ni o ye wolomasiri tabagaw ye dɔ faw don dɔ baw don an fɛn bɛɛw don donc olu de bɛ k'an lakana n'i y'a mɛn an bɛ an sigi studio kɔnɔ ka kuma olu de bɛ kɛlɛdaga la ka se ka wulikajɔ kɛ an ye an bɛ dugawu kɛ ala ka sebagaya d'u ma an yɛrɛ ala ka wagati wɛrɛ yira an na ka lamɛnbaga ni lajɛbaga ka bɛɛ lajɛlen fo ni wagati in na k'u k'an bɛn wagati wɛrɛ k'u fo u ka kulomajɔ la an bɛ ala deli halisa ala ka jisuma ala k'o kɛ Mali kɛlɛkɛ fura in ye yarabi an ka abonnés nin kun ye dɔgɔkun kibaru ye vie politique kan chronique spéciale de vie politique nin tun y'o ye k'o d'aw tulo kan k'aw bɛɛ ladɔnniya k'a fɔ a kana ɲinɛ ka like ka abonné ka partager aw k'an bɛɛ lundi wɛrɛ